Ne balma cɛman musuma an bɛna an da maga Lenatech walanda kɔnɔna la. Aw yɛrɛ ka da la k'a fɔ ko Lenatech nafa belebele min b'ale la Lenali kɔnɔna la. Lenali ale ye réseau social ye i bɛ se ka photo sonore ni o ye ja ka kumakan bilo kan ani video ko olu jɛnsɛn ale kɔnɔna la. O kosɔn Lenali ale ye application ye réseau social ye an ye kumakan caman bila ale kɔnɔ. N'i bɛ fɛ k'a dɔn k'a fɔ kan minnu b'a ale kɔnɔ i b'a digi micronin kan ka sɔrɔ ka na a digi nin yɔrɔ la. N ye bamanankan b'a Lenali kɔnɔ, soninke b'a kɔnɔ ni o ye marakakan ye, sorayi b'a kɔnɔ, fulakan b'a kɔnɔ, wɔlɔfɔkan b'a kɔnɔ, more b'a kɔnɔ ka na faransɛ bɛɛ k'a kɔnɔ. Don n'a nataw la kan wɛrɛw bɛna fara a kan. Olu bɛɛ bɛ Lenali kɔnɔna la n'i bɛ fɛ k'i ka kibaru jɛnsɛn. An bɛ to nin yɔrɔ kelen na. Ni i bɛ fɛ ka publication kɛ i ka kan na kibaru jɛnsɛn, i bɛ o fɛnɛ yɛlɛma nin yɔrɔ de la. Misaliya la, ni i bɛ fɛ ka i ka kibaru jɛnsɛn ni o ye publication ye fulakan na, i bɛ fulakan sugandi, i bɛna ka publication kɛ fulakan na, o bɛ taa o bɛ arranger fulakan yɔrɔ la. Ni bamanankan fɛnɛ don, i mana digi bamanankan kan, i bɛna ka publication kɛ bamanankan na fan o fan, o fɛnɛ bɛ taa arranger bamanankan y'i ka publication kɛ yɔrɔ mun na, olu bɛ arranger yen nɔ. N bɛ yɔrɔ kelen fɔ k'o lajɛya. Ni misaliya la, ni i y'i ka publication kɛ fulakan na sisan, a kana k'i kɔnɔ k'a fɔ ko a b'i yɛlɛma ka kɛ bamanankan ye dɛ. Ayi, fulakan o tɛ yɛlɛma ka kɛ bamanankan ye. N'i y'a kɛ kan mun na, ka kan mun sugandi Lenali kɔnɔ, publication bɛ arranger o cogo de la. Ni a ka di i ye fɛnɛ k'a fɔ ko publication mana kɛ kan o kan na nin kɔnɔna la, que i bɛ fɛ k'o ye, i bɛ tu sugandi, n'i y'ale sugandi o la, publication fɛn fɛn mana kɛ kan o kan na, o bɛɛ bɛ ye fil d'actualité fɛ. Lenatech n'i bɛ fɛ ka don ale kɔnɔna la ka se k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na, i b'i ɲɛ kɔrɔta sanfɛ koronin bɛ yɔrɔ min na ka wɔlɔsɔnin ja kɛ yen nɔ n'an b'a fɔ a ma ko point d'interrogation, i b'a digi ale kan. Ale bɛ i bila ka taa Lenatech kɔnɔna la ni o y'a kɛcogo fɔlɔ ye. A kɛcogo filanan o ye jumɛn ye? I b'a ye k'a fɔ ko kala saba dalen filɛ nin yɔrɔ kan yɔrɔ min na n'i y'a digi ale kan, i b'i ɲɛ jigin ka na duguma ka na sɛbɛnnen k'a fɔ ko Lenatech info, i mana digi i bɛ don Lenatech kɔnɔna la. A bɛna ɲininka sisan ko Lenatech in ale nafa ye mun ye Lenali kɔnɔna la? Ale nafa ye mun ye? An kelen bɛ ka nafamaw ni i bɛ fɛ ka faamuyali yɛrɛ sɔrɔ Lenali yɛrɛ utilisation na ka se k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn kosɛbɛ, an ye video kɛrɛnkɛrɛnnenw de kɛ ka bila aw ka bolo kan olu la ni aw bɛ fɛ ka Lenali yɛrɛ utiliser ka ɲɛ. Sisan ni i donna Lenatech kɔnɔna la, i b'a ye k'a fɔ an ye video kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ ka bila aw ka bolo kan ni o ye video numéro 2 ye, ka tila ka na video numéro 3, ka se ka na video numéro 4. A b'olu bɛɛ lajɛ, olu bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye. Aw kan ka Lenali yɛrɛ utiliser cogo min na, o b'o olu ɲɛfɔ aw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ, Pate fɛnɛ ye ja kɛ ka kumakan bila aw kan ni o ye photo sonore ye, i kan ka Lenali yɛrɛ faamuya cogo min na k'a utiliser, ale kelen bɛ k'o ɲɛfɔ nin kɔnɔna la. O fɛnɛ bɛɛ tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ, an ye video fɛnɛ kɛ ka bila aw ka bolo kan ni n'a bɛ f'o ma ko appel navigation GPS. N'i bɛ fɛ fɛnɛ ka wuli ka taa i limana ka yɔrɔ la, ni i bɛ fɛ ka taa i limana ka yɔrɔ la k'u ka sira labɔ, i bɛ sɔrɔ ka na i bɛ laji ka yɔrɔ in i b'ale lamɛn, n'i y'ale lamɛn ale bɛ se k'a ɲɛf'i ɲɛna, i bɛ se ka i ka limana ka sigida sira labɔ. N'aw bɛ fɛ ka faamuyali fɛn fɛn sɔrɔ hali téléphone ko la, ni an ye video fɛnɛ kɛ k'o bila Lenatech kɔnɔna la ni o ye téléphone yɛrɛ utilisation ye, a b'o olu bɛɛ sɔrɔ Lenatech kɔnɔna la. Lenatech kɔni ale ye yɔrɔ ye an bolo ni aw bɛ fɛ ka fɛn fɛn ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn téléphone ko la, a bɛ o sɔrɔ ale kɔnɔ. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la, a kan bɛn don duman wɛrɛ la.